ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurulakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurulakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na
Ah, tiens, là, qu'on est sama be maminye, qu'on gomiti goshi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don jani na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye bi ye bato don ye bi ye dugawu don ye bi ye seli don ye an bɛ dugawu kɛ sa an ka batokɛlaw Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an n'an ka jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ni silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in n'a ye juin kalo tile 20 ye kɛba san 2025 an ka baabu bɛna tali kɛ kumaba minnu na sifinnakaw ka se ka baara ɲini olu ye 5,000 ni 500 o ɲango k'o ta min ye Kulukoro kɔnɔna na Kayi ale ni Sikaso yaasa ka se ka baara di olu ma minnu si b'a daminɛ san 15 ka taa se san 35 ma Luxdev ale ni ministre bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna ka tɛmɛ ni Union Européenne ka dɛmɛ ye olu bɛna na o baara sigi Vamara tun bɛ kunungo Parc national la baara in ale kurumo karili kɛra an na tila ka an da don la ONG minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'olu bɛ wuli ka jɔ la sa ka se k'u ka fɛɛrɛ kɛnɛba sigi kunungo Keba Jalo tun bɛ min ye ONG yɛrɛ a coordinatrice ba ye sa ale kumakan ni min ye madame Umu Sali Sek n'o ye ministre bɛ baara ni baaradege kuma an na olu kumakan mɛn yan Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ a ye ɲɛda kura sɔrɔ min ye pankuru yɛrɛ jigini baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen olu ye jabala kura sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Avenue de la Yesi ale kan o baaraw bɛ kɛra cogo min na an na tila ka dɔ fɔ o fana na pankuru jigi kɛnɛ 2 ka kolonso ɲɔgɔn na n'o ye passerelle ye sa o fana baaraw kɛra kunungo nin baara ninnu kurumo karila premier ministre fɛ n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye Motikaw olu ye tribunal so kura sɔrɔ tribunal so kura min ye musaka taara se fo sefa wari miliyari 1 ma ECAP Sahel ale ka dɛmɛ no ka ɲɛsin Mali jamana ma Tesalitikaw fɛ Bamanan ka wale kɛbaw tun b'a fɛ ka jankurada mais armée ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ni waati in na an ka wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen kɔni faralen no kuluba kelen kɔnɔna na sa n'o bɛna kɛ force spéciale olu tɔgɔla kulu ye baara bɛna kɛ cogo min an na tila ka o ɲɛfɔ seko ni dɔnko min ye sifinw ka so ye sa o barosigi fana kɛra kunungo enakɔrɔ kɔnɔna na kulubata sira la Vamara bɛna na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o ko hukumu kana kɔnɔna na Keba sɔgɔmada in na min ye jamanakuntigi ka irisita ye an na jida ale sɛnɛ kan ministre ɲɛma ale fana ye barosigi kɛ ka kɛ ni i ka maaw ka yɔrɔ n'o ye OMB bassin office du moyen bani olu fana kan ka musaka minnu sɔrɔ ka dɔ fara u ka sɛnɛtaw kan n'u ka sɔrɔtaw kan ni ka baara di maaw ma ale yɛrɛ kelen tɛ Selenge bɛ a la office du moyen bani bɛ a la ale ni Segu mara fana yɔrɔ dɔw bɛ a la premier ministre ye o baara kurumo karikunu hôtel Lamitié kɔnɔna na tila k'an da don o fana na a taara fana min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi yaasa ka se ka kasaraw kunbɛli baaraw kɛ olu ka miirinaw olu nana commencer baara k'a ye o kun y'u ka jɛrɛ sigi ko 5nan ye Keba i ka premier ministre a b'a sen kan dɛ tanganani don o don e ko a tɛ cérémonie baden kunun ta tɛ 3 ye o sen tɛ wulikajɔ minnu tun b'a yɛrɛ bolo a ka baarakɛyɔrɔ la n'o olu tɛ fɔ an b'a fɔ sa n ko halisa u ka dɔ fara cɛsiri ka Keba an ye min f'u ye maliyɛnw u k'o de ye mun de bɛ ka kɛ mun sera ka sɔrɔ mɔgɔw mago bɛ o de la discours in an ye dɔ k'o la tubabukan ba ninnu u k'olu bila kɛrɛfɛ u ka kulusi bɔ u k'a feere kɛ wa k'a yira an na k'a fɔ an ye nin min layidu ta a filɛ nin ye i n'a fɔ aéroport filɛ cogo min na nin ye Keba o n'a ɲɔgɔnnaw maliyɛnw mago b'o de la maliyɛnw mago bɛ courant maliyɛnw mago bɛ ji maliyɛnw mago bɛ baara lakana taa ni ka segin Keba dɔ ka fara o kan hali bi
o de ɲininen no non tɛ tubabukan ye wa depuis anw fa Mamadu Konate kana se Modibo Keyita ma ni Fili Dabo an ye dɔ kɛ tubabukan na sa dɛ an k'an jija sa transition kana na kɛ kuma transition ye tuguni koyi a ka fɛnw yira mɔgɔw la maaw bɛ se ka u bolo jɔ min na k'a fɔ ko jɔn ko Ala u sera ka nin sigi sen kan keba non tɛ an bɛna nin layidu ta wa maaw ka teli o ma i m'a ye ni dugu jɛra bɛɛ bɛ bɔ ka t'i dayirimɛ de ɲini sisan maaw tɛ mankan na koyi an ka se ka bɔ ka segin hɛrɛ la i b'a fɔ ko Ala ni ce a barika sɔgɔmada in na jaba an bɛ ale fo k'a Sidibe ale bɛ Salilakaw ka sigi la an tɛ ɲinɛ an terikɛ kɔ n'o ye Togola ye Ali Traoré ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen ale yɛrɛ bɛ sɛgɛnnafiɲɛ wala nin waati in na min ye baɲumankɛ Dirisa Kulubali ye k'a fana fo adama n'a ka baarakɛlaw hôtel résidence kɔnɔna na Segu min ye Seko an b'a fana fo Keba Lasana Kane an ka foli bɛ se a ma bi sɔgɔmada na yan fo Segu jaba ale tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye Sori Kɛmɛso ye an b'ale fo k'a ba i b'a fɔ mairie district kɔnɔna na Musa Togola États-Unis kaw fɛ yen min ye Gassama ye k'ale fana fo domaine kɔnɔna na Monsieur le maire Siriman Bachili k'an ka foli bɛ s'a ma le génie Thierno Umar Asi Diallo ministre k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri ni timinandiya ni bilasiraliko ɲuman na nin ye anw donkan ye bi sɔgɔmada in na han Keba sɔgɔma in na an bɛ taa pankuru kiiri kɛnɛ kan n y'a f'i ɲɛna cogo min kunun k'o sɔrɔ Keba maa min ni u sigi kɛlen don k'olu kɔnɔ k'olu kan ka se ka u ka laseli kɛ kunun ko min ye Madani Ture ye seerew ka sira fɛ sa ale kɔni y'a ka laseli kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a b'a fɔ min ma ko video conférence nanzarakan na Madani Ture ale kɔni ye bɔnforola kumaw caman fɔ ka kɛ ni pankuru ko ye Keba nin ko min kɛlen filɛ nin ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye Mali kiiri bulon kɔnɔna na n'an ma fili yamaruya ka di maa ma maa min ye seere ye a k'a ka laseli kɛ k'a to kɔ kan kuma tɛ pankuru ko in ale kuma cayalen don cogo min n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a jateminɛ minisiri min tun b'an ka sɔrɔ ko kunna Ibrahim Boubacar Keita ka waati la n'o ye Fili Sisogo ye n'a bɛ Buwarelakaw ka sigi la ale ni maa wɛrɛw nɔ minɛnen don ko in na Keba kunungo maa caman ye a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min ye ka kuma di Madani ma k'ale to fo Kɔmɔrikaw fɛ yen Keba k'o ye ko ye o ma bɛn olu ma dɔw fana ko ni tiɲɛ bangeni kɔni don kɔni ni kiiri bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigi yaasa ka maaw la kuma tɛ seerew ka kuma di olu ma koyi Madani ka kuma tali a kɔni kun kɔrɔnen don kosɛbɛ sabula a laɲinina maa minnu fɛ o ye Fili Buhari yɛrɛ ka surunalidonbaw ye olu de ko sa ko kiiri tacogo ɲuman na min ye Madani Ture ko f'a k'ale lamɛn sabula waati min na baara ninnu kɛ o y'a sɔrɔ ale ye Fili Nakakɔrɔ minisiri ye ka kɛɲɛ n'an ka jamana musakakow ye u y'a yira fana ko Umaru Tatamli n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye k'o fana ka lamɛn n'o y'a sɔrɔ dɔw ko Mali sariya kɔni tɛ nin waleya in kɔ n'o ye ka kuma di maa ma nɛgɛjuru sira fɛ Keba ani a ja yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan ye ko n'o kɔni tɛ dɔw bolo a tɛ se ka kɛ ɲininkali tɛ se ka lasabati a ma i n'a fɔ n'a sɔrɔ a bɛ kɛnɛjalan kan nka sariyatigiw n'olu bɛn'a kan ka bɛn ni maaw ka laɲini ye k'a ka ɲi ten sabula dɔw tun b'a fɛ a yɛrɛ ka kɛ ɲɛŋwɛ ɲininkali minnu bɛ yen u ka olu k'a la nka maa dɔw bolo nin ye ko kura ye ko kira mun ni kiiri sigikun kan sa a bɛna na ni nafa wɛrɛw ye min bɛna na to an ka hakili jagabɔ kiiri taabolo la an ka jamana kɔnɔna na yaasa seereya ko ta na sira fɛ ni maa min ma nɔ minɛ u ka se ka kuma tancogo la Keba Madani ale ka kumaw Keba ani Fili taw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ Madani ka laseli senfɛ a y'a to sa min ye nɔgɔ kɔni bɔra ko dɔw la nka Keba halisa ko dɔw bɛ yen olu dibidibilen don dɛ a ka kumaw senfɛ a ko ale don kelen da kelen ale sema don min ye sɔrɔdasiw ka minɛn sanniko kuma na koyi ko ale kɔni ta bɛɛ lajɛlen bɛnna pankurunko o waleya de ma a y'a yira fana kiiri tigilamaw la ko min ye Trapazoli ye Keba i ka nin cɛ in tɔgɔ bɛ maaw da kiirikɛyɔrɔ in na ye Trapazoli ale de tun bɛ jamana ni pankurunsannaw ni ɲɔgɔn cɛ Keba Madani ko ale fana tile kelen ale n'o ma ɲɔgɔn ye
k'a b'o f'u ɲɛna u k'o faamuya nka keba kiiri sɛbɛn na u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ bɛ yen min bɛ Madani ka kuma kɔn han sabula bɔlɔlɔ sira fɛ hakilila falen ni yɛlɛma dɔw kɛra ale ni sɛbɛn dɔw kɛra ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ dossier kɔnɔna na o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fili ka maaw olu y'o don dossier la k'a yira k'a fɔ ko min ye Madani ye k'a ni Tarafa Joli k'u kumana han nka Madani yɛrɛ ko ale n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye ɲininkali sa sefa wari miliyari 15 min n'o taara ka se ka kɛ yaasa ka se ka pankuru san Madani y'a yira sa k'a fɔ ko min ye direction nationale du budget ni o y'o baara kɛ k'o t'ale ka yamaruya kɔnɔna na dɛ ko o de y'o wari in juru ta wa k'o t'ale ka yamaruya kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ keba ko ale jɔyɔrɔ musaka bɔli la k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ sabula minisiri ale de y'o ko kɛbaa ye nka a y'a yira k'a fɔ ko min ye pankuruko kɔni kumaw ye olu sarala ale la fo ka taa se ale yɛrɛ ka démissionner ma ka bɔ gouvernement kɔnɔna na ko nka k'a bɛ min fɔ o ye k'a yira sa k'a fɔ baara min sigira sen kan nin pankuruko in na keba a ko dibidibi ka ca han a fɛn tununnen bɛɛ a tɛ se ka ye nin kiiri in kelen in kɛnɛ kan yan u y'a ɲininka sa ko jɔn de ye yamaruya di ko ka wari ko k'o labɔ o ɲininkali Madani y'a yira sa k'a fɔ keba ko juru kɔni taara ale yɛrɛ an y'a mɛn k'u y'a mɛn cogo min keba k'ale yɛrɛ y'a mɛn o cogoya de la ale y'a mɛn ko juru taara BDM na min ye sefa wari miliyari 15 ye ko n'o tɛ ko ale t'o juru ko o kalama an y'a mɛn cogo min k'ale fana y'a mɛn ten Madani ka nin kuma in o ma kɛ danayaba ye sɔrɔdabaw bolo sabula olu bolo a jɔyɔrɔ bɛ cogo min na min ye jamana musaka wagande o ko bɛ ɲɛnabɔ ale de fɛ yen nka komi a yɛrɛ ko min ye budget directeur ye k'o t'ale naga kɔrɔ u y'a ɲininka ko kumana ko Musafa Ben Barka dun Madani ko ko a na kɛ ko o sen bɛ ko in na dɛ ko sabula ko ni i ye ko in ta k'a jateminɛ vérificateur général ye sigasɛgɛli min kɛ pankuruko ka kɛba ko b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Musafa Ben Barka ye ko o sen na y'a kɔ la ko nka ko n'a sɔrɔ a kɔni ye baara kɛ ko fo n'a y'o kɛ fili ka hakɛw kɔnɔna na dɛ fili ka yamaruya kɔnɔna na nin kuma in min ye fili ka sɔrɔdonbagaw ye olu kɔni ma jɛn ni o ye dɛ wa min ye Madani yɛrɛ ye a ko ale kɔni don kelen da kelen ale ma min ye Musafa Ben Barka bila baara la seere ko n'a ma kɔlɔsi keba a bɛ sɔn ka kɛ maa jalakile ye dɛ a kuma cogo kiiri sigila ni ne ka jugu keba sabula n'i ye seere jugu kɛ i kalelen k'i siɲɛ kɔfɛ kiiri fana ni daliyaw de sigilen don dɛ keba e bɛ ka fɛn caman fɔ kiiri fana taara ɲinini de kɛ ka na Madani ka laseliw senfɛ maaw yɛrɛ tun bolo k'a fɔ walawala min bɛna sɔrɔ faamuya min bɛna sɔrɔ a nana ye o ma kɛ koyi ani fili de kɔni ka kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ sabula a yirala k'a fɔ sɛbɛn o sɛbɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ minɛnw sanni ko hukumu kɔnɔna na k'o sɛbɛnw ma sɔrɔ min ye pièce justificatif ye k'a yira k'a fɔ ko jɔn ko ala ko nin de kɛra ko Madani y'o fɔ k'o sɛbɛn filɛ nin ye o ma sɔrɔ min ye sɛbɛnw ye minnu b'a yira sa k'a fɔ ko minisiri a y'o min fɔ ko o de ye baara in kɛ o sɛbɛn jɔnjɔnni ma sɔrɔ nka min ye sɛbɛnw ye olu bɛ keba min b'a yira k'a fɔ ko waleya in bɛɛ lajɛlen na ale yɛrɛ seginna ko in na koyi ko nin ko in kɔni ka ca kosɛbɛ sabula min ye Madani ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ko ale kɔni nana ka na seereya de kɛ nka kiiri tigilamɔgɔw ko a ma n'a ma kɔlɔsi keba a bɛ sɔn ka yɛlɛma ka kɛ maa jalakilen ye dɛ nka i b'a dɔn k'a fɔ ko o ko kiiri de b'o fana jala tigɛ i b'a dɔn maa minnu filɛ n'u bɛ ka seereya kɛ laɲini de bɛ k'u fɛ n'u bɛ jɛn n'a ye ka sɔn ka seereya kɛ fɔlɔ ni k'i tɛ seereya fana kɛ keba i ka hakɛ ye han hali n'o y'a sɔrɔ maaw y'i laɲini ne yɛrɛ ko n tɛ fɛ ka n da don nin kuma in na o fana i ka hakɛ ye nka a dɔ la i ka bɔ k'i yɛrɛ jɛya o de ɲɔgɔn tɛ min ye jaabi minnu bɔra Madani yɔrɔ ka kɛ ni baara kɛcogo minnu ye halisa keba dibidibi bɛ baara in na maaw kun ka laɲiniba ye min ye o ma se ka sɔrɔ Madani ka kumaw kɛra k'a yɛrɛ jabajɛ pas min ye waleya in ye k'a ɲɛfɔ k'a fɔ a musaka ko a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ale sen ma ye o la lesɔr mɔgɔw ka fasiri la keba u y'a yira k'a fɔ ko ni lamɛnni k'a kan ka kurakuraya sabula maaw tun b'a fɛ ka min ye o ma sɔrɔ a la nka min ye 360 journal ye ni Mamadu Kamara Madu su y'o fasiri ale ko tiɲɛ ko kiiri tigilamaw k'u sigilen don tiɲɛ ɲinini de kan
ko o de la sa u bɛ k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la yaasa fili ye fɛn minnu fɔ a n'a ye kuma minnu fɔ ani majɛ minnu yira ani madani ka kuma cɛ k'u sinsin ka sa ka se ka baara kɛ ko nka ko nin yɔrɔ in kɔnɔna a ka gɛlɛn min ye musaka min donna musaka don cogo maa min y'a yamaruya di o ka se ka dɔn sabula sɛbɛn jɔnjɔn kelen o ma se ka bɔ maa si yɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko nin de y'a lakika yɛrɛ ye ko a filɛ nin ye sɛbɛn minnu yera o ye minan di sɛbɛn minan sɔrɔ sɛbɛn laɲinini sɛbɛn ale ni protocole nka keba ko kiiri yɛrɛ sigilen don sɛbɛn jumɛnw kan dɛ parce que n'i bɛ kiiri sigi e n'i ka daliyaw de bɛ na i sigi i bɛ mɔgɔw lamɛn de ko ni maa min m'o dɔn n'i nana kuma k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya i bolo kuma tɛ nin waati in na mali justice a wulilen don k'i jɔ kosɛbɛ yaasa tiɲɛ ka se ka dɔn nin ko in na madani ka video conference kɔfɛ keba ko ni ala sɔnna ma kɛrɛfɛ kumaw la ye u y'a yira ko Umaru Tatamuli fana bɛna sɔn ka o ɲɔgɔnna kɛ yanni sɔnaldonbaw olu ka don u ka kumabaw la n'o o ye a bɛ fɔ ma plaidoirie nka min ye nin ko in ye mali justice n'o ye kiiri bulon maaw ye min ye Bamasa Sissoco ye u ko k'olu ka laɲini ye min ye keba nin waleya ɲɔgɔnna kana se ka k'an ka jamana kɔnɔ fiyewu kuma tɛ maaw fɛ maa minnu jɔyɔrɔ bonyana u ye wari musaka baaraw kɛ u ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana waganden bɛɛ lajɛlen tun b'olu bolo olu ka se ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ ka taa ten k'a sɔrɔ sɛbɛn ma ye dayilu ma sɔrɔ a la k'a kɛ kun ye o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ nka ni ala sɔnna a ma dibidibi fɛn bɛ ko in na kiiri maaw kɔni ko k'olu na tiɲɛ ɲini min ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu ɲini maaw ka jɔyɔrɔ kɛra mun y'a la o n'o fana fɛsɛfɛsɛ yaasa nin ko in tiɲɛ bɛ se ka dɔn a la cogo min na sariya tigilamaw fɛ Madu Kamara ale y'o kɛ a ka fasiri kɔnɔna na keba an bɛ t'e fan fɛ fɔlɔ. N'an segira ka na an ka kumakɛso kɔnɔ keba an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko min ye an ka sɔrɔdasiw ye n'o ye wolomasiri tabaw ye olu ka baaraw olu bɛ sen na baara min bɛ sen na nin waati in na sa o ye jamana kɔnɔna na lakana bɛ se ka sabati cogo min na bamanciwale n'u ka wale kabaw kɔni ka mobili dɔ tesalicikaw fɛ yen u y'o bɔ baara la kunungo nin kalo in tile 19 min ye avion ye olu ye wulikajɔ kɛ pankuru min ye u ka mobili in ye sa n'a kun falen no minan juguw la Kidal masuruna na ka taa kɔrɔyan fan fɛ kilomɛtiri 23 armée ale y'o o mobili in kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ baara la n'a ka pankuru ye a yirala sa k'a fɔ min ye o wulikajɔ in ye minɛn minnu tun bɛ u bolo ani bamanciwale kɛbaaw kun kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan pankuru ka lakɔlɔsili y'a to o sera k'o ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko nin baara in kɛra hakɛw kɔnɔna na duguden minnu b'a fan fɛ olu ma degun foyi sɔrɔ u ka jateminɛw n'u ka kibaruyaw ye mun d'i ma u sera ka baara kɛ o yɔrɔ la min ye Tɔnbɔkutu Kidal mara yɛrɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na armée kɛlen don ka wulikajɔ boloda ye yaasa ka se ka basigi ni lafiya k'o lana hali bi maa maa bɛ yen n'o sɛmɛ nin ko ninnu na sa u bɛ se ka olu sama ka bɔ jamanadenw tɔw cɛla cogo min na baara kɛcogo ɲuman ka se ka o sigi sen kan min ye maaninfinw n'u bolominɛw k'olu la kisi taa ni ka segu bɛ se ka na cogo min basigi ni lafiya o kana an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali wolomasiri tabaw u ka minisiri n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale ye laseli kɛ conseil des ministres la kunnasiri ngo k'a yira sa k'a fɔ ko an ka wolomasiri taba minnu bɛ n'olu ye force spéciale ye a ka kɛ polisi ta ye o sapeur pompier ta o min ye garde nationale ye o gendarmerie o min ye armée de terre yɛrɛ ta ye o sa o keba k'u bɛɛ lajɛlen bɛna don kuluba kelen kɔnɔ kuluba kelen bɛna sigi sen kan o de bɛna kiimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ wulikajɔw bɛ se ka bɛn cogo min na ni koba minnu kɛra jamana kɔnɔna na force spéciale bɛ se k'u fanga don a la cogo min na o ka fisa bɛɛ ka to zanni gele ni ko kɛra armée ale yɛrɛ ɲɛmaw olu bɛ bali k'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ sen na min ye wolomasiri tabaw ye ka bɔ ɲɔgɔn kalama kuma tɛ force spéciale bɛɛ lajɛlen ni dɔnniya n'i ka danbe n'i ka hakɛ don minisiri Sadio y'a yira sa k'a fɔ ko ni yɛlɛma in o bɛna n'a to bɛɛ lajɛlen bɛna n'a ta dabada kelen na u bɛɛ lajɛlen na don gun kelen kɔnɔna na u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen na kɛ kelen ye fɛɛrɛ ni dabaliw minnu bɛ tigɛ sa ani minɛn minnu bɛ ɲini ani baara kɛcogo ɲumanw olu bɛna bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ yan min ye wolomasiri tabaw ka force spéciale ye keba a kun cayara kosɛbɛ nka n'a bɛɛ jɛra ka kɛ bakuruba kelen ka ɲɛsin bamanciwale n'u ka wale kɛbaaw ma
o be baara kɛli nɔgɔya kosɛbɛ wa min ye ɲɔgɔn faamuya o be don baara la ni waleya min sigilen filɛ sen kan ni Sadio Kamara ye o sɛbɛn kɛ conseil des ministres la a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna na ni yɛlɛmaba ye baara kɛcogo ni baara faamuya cogo la wa min ye ɲɛmaaw ye état major ale ka coordination bɛ nɔgɔya o la kosɛbɛ sabula ni waleya laban ninnu minnu kɛra n'o kɛra jurakaw fɛ ani Bulkesi force spéciale u jɔyɔrɔ bonyana a la kosɛbɛ wa a bɛna na to sen na sa yaasa fan bɛɛ lajɛlen na min ye nin ko in ye a bɛna na u fanga bonya kosɛbɛ ka dɔ fara ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka kuma tɛ u ni an lamini jamanaw n'o o ye AES jamanaw ye keba olu fana force spéciale u bɛɛ lajɛlen bɛna na kolonso ka don kuluba kelen fana kɔnɔ état major conjoint ale hukumu kɔnɔ n'o ye force zini ye Mali taw kulu de jama ka ca bi kosɛbɛ dɛ sabula bolofara ka dɔgɔ armée kɔnɔ bi min ka force spéciale o tɛ a bolo jamanakuntigi Asimi Goita ale bɛna na taga nin kalo in tile 21 sini a b'a ka pankuru ta k'i kunda Irisi jamana kan Irisi jamanakuntigi n'o ye fédération Irisi ɲɛmaa ye Vladimir Poutine ale de ye a wele ka taa taama la nin juin kalo in kɔnɔna na an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Asimi yɛrɛ ye kabini a kun donna furancɛla fanga waati la mai kalo san 2021 a ka pankuru ta ka bɔ farafinna yɛrɛ gan kan pewu ka taa fan wɛrɛ fɛ o kɛra Irisilakaw fɛ ye min ye o taama in ye o y'a to Mali ni Irisilakaw kuma tɛ ɲɛmaa fila u k'a ta ɲɔgɔn da ɲɛ ŋwɛn o kɛra Irisiw olu ni farafinna ka jɛrɛ filanan o senfɛ min kɛra Saint Petersburgkaw fɛ yen keba juillet kalo tile 27 ka taa bila tile 30 la san 2023 o taama de senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye Asimi ye ale laɲini caman kɛ laɲini minnu bɛ ni Irisilakaw ni an n'olu jɛra ko olu baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Asimi ka sen tagali keba o bɛ kɛ ka kɔn min ye capitaine Ibrahima Traoré ta ye sabula AES jamanaw bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na nin waati in na yaasa u ka hakilinaw n'u ka fɛɛrɛ minnu bɛ taa Irisilakaw fɛ yen fɔnkɔ ɲɔgɔn foyi kana ye a la a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ Ibrahima bɔra ye cogo min Asimi ka tali bɛna na sinsinni kɛ Mali ale ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ kabini san 2021 yɛlɛmaw donna o baaraw kɛcogo la furancɛla fanga ɲɛmaaw olu ye nin kura don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye wolomasiri tabaw ka gun kan Sadio Kamara ale ye kun ye ko in na o ye sabula minan caman bɛ yen fɛɛrɛ caman bɛ yen Mali ye o laɲini Irisilakaw u jɛra n'a caman ye a lawaleyaliw ka se ka sigi sen kelen kan sa o bɛna na ɲɛnabɔ nin ko in de senfɛ o de la yanni jamanakuntigi ka taali cɛ bɛɛ lajɛlen bɔra a kama k'a sɔrɔ ko salongo novembre kalo la san 2024 novembre kalo tile 28 Irisiw ka vice premier ministre n'o ye Novak ye ale nana an fɛ yan a nana ka na kimɛli kɛ ka kɛ ni Saint Petersburg laɲini ye Mali tun ye fɛnba minnu fɔ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo di Asimi ka Irisi taga in sen taama in laɲini caman bɛ a la politiki kumaw bɛ a la jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ kumaw bɛ a la min ye Goita ni Poutine ye u bɛna bɛn ni kɛnɛya sinsin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni Saint Petersburg ye laɲini minnu kɛ olu baaraw kɛra cogo di a laban na sa u bɛna kuma sɔrɔ ko kuma kan keba min ye lakanako ye u bɛna u da don la jago jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye nin waati na diɲɛ ɲaaminen don cogo min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ kuma la olu bɛ ŋaniya jugu ta ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma ka kɛ n'u ka wulikajɔ ye Irisi jɔyɔrɔba b'a ale la Nations Unies kɔnɔna na sabula droit de veto bɛ ale bolo min ye laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sa u bɛna tali kɛ o fana laɲiniw kɔnɔna na ka kɛ ni wolomasiri tabaw bɛ baara mun na an ka jamana kɔnɔ yan Saint Petersburg laɲini o fana sinsinna fɛn minnu kan n'o ye Irisi ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o baara ninnu bolola mun na lakanako ta nasira fɛ yɛlɛma mun kan ka don la fɛɛrɛ kura ni kɛlɛdencɛ kura minnu ka naliko kumaw bɛ sen na ani taa ni ka segin bɛ sen na yiriwali kuntalajan fo ka taa se bɛn ni kelenya sabatili ma Irisi jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye o ko hukumu kɔnɔna na taama in na tali kɛ o la min ye taama in ye a bɛna to siraw olu ka jɛya pewu ka dɔ fara danayaw ka sɔrɔ ko ta nasira fɛ jagoko ta nasira fɛ min ye Irisila magobatigiw minnu bɛ se ka na baara kɛ yan dɔ ka fara olu fana nataw kan baaraw ka sinsin min ye bɛnkan sɛbɛn caman sɔrɔla i n'a fɔ kuranko ta nasira fɛ jagoko wolomasiri tabaw ka ko ta nasira fɛ kalanko sanayɛlɛ kalanko seko ni dɔnko sɛnɛko ka taa se kunnafoni minankuraw ma ninnu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen na fasiri ka tɛgɛnɔ bila kɛ o la jamanakuntigi ka taali senfɛ min ye Mali ye k'a kɛ dugu ye dugu min ye Irisilakaw ka magobatigiw bɛ se ka wuli ka n'u jɔ u bɛna o baara fana kuma kɛ min ye kuma minnu bɛ yen sa n'o bɛ tali kɛ an fanfɛ bolo jamanaw la ale ni diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi koba minnu bɛ yen fana u n'u da don o la laɲini laban ye min ye sa Mali yɛrɛ a jamana ani AES jamanaw
olu ni irisi ka bɛnkan belebele min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka ko la sa ni minan ko la ka taa se yiriwali ma banki ko ni mobili ko ni min ye minan wɛrɛ kow ye keba o bɛɛ lajɛlen bɛna taa fɔ nin jɛrɛ in senfɛ min ye sɔrɔdasiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani lakana ko k'u bɛna o sinsin o de kan ni dun ye Mali yɛrɛ ni irisi ta k'a lajɛ bolodiɲɔgɔnma b'u ni ɲɔgɔn cɛ bila ko tɛ sabula a ye tali kɛ sira caman fɛ jamana kɔnɔna na min ye an ka ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen y'u seko k'o la ka tɛmɛ nka nin waati in na bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ ko min ye Vladimir Poutine waati ni waati a bɛ Asimi wele nɛgɛjuru sira fɛ u bɛ hakilinaw di ɲɔgɔn ma kuma ni kuma Asimi fana bɛ ale fana laɲini k'a lasɔrɔ yaasa ka se ka hakilinaw ta falen ni baaraw kɛ siraw la o de bɛna sinsin ka dɔ fara o kan sabula n'i y'a jateminɛ irisi jamana ale t'a fɛ ka Mali kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o de kama irisiw ka minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ la n'o ye Sergei Lavrov ye ale nana an fɛ yan min ye février kalo tile 6 na tile 7 san 2023 o y'a to sa irisilakaw u yɛrɛ ɲɛ ka fɛn caman ye u ka danganiya fɛn caman na min ye Lavrov ye ale fana ni Job olu ye baara caman kɛ jamana filaw bɛ se k'u sinsin fɛn minnu kan Saint Petersburg laɲini n'o kɛra juillet kalo la o bɛ se ka lawaleya cogo min na keba nin bɛɛ lajɛlen ye laɲiniw ye bi Mali ni irisilakaw bɛna se ka u sinsin minnu kan yaasa Asimi ka tagali senfɛ tɛgɛnɔ ka bila a sɛbɛnw caman na keba wa min ye kalanko ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fana ko irisi a kun ye dɛmɛba don an ka maaw ma ka burusu di PAM fana na n'o o ye baloko ta nasira ye a kun ye cɛsiri o la kosɛbɛ nɔgɔ a y'o di an ka maaw ma k'alikama di min ye taji ye k'o di yaasa ka se ka dɔ fara an ka kɛlɛkɛcɛw ani an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ kow kan wa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'an bɛ se ka min fɔ bi keba taama in kan ka kɛ taama ye taama min bɛna to Mali ni irisi u bɛna Mali yɛrɛ kɔni ka kow bɛɛ lajɛlen yɛlɛ sanfɛla la sanfɛla bɛna n'o ɲɔgɔnna ka dɔgɔ u ni farafinna jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra Asimi ka taama la keba an bɛ segin ka na Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ taa Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ kan kunungo min ye général de division Ablaye Mayiga ye premier ministre ale taara baara fila kurumo karili kɛ pankurujigi kɛnɛ na min ye premier ministre ye sa a kɔni ka baara fɔlɔ kun kɛra kunungo aéroport du Mali yɛrɛ a jabala kura keba u y'o dilan koyi ko sanganso o de don min ye maaw bɛna pankuru fɛ sa u bɛ jigin yɔrɔ min fɛ n'a fɔ ma ko terminaux olu fɔlɔ ni o filananw fana u y'o fana kurumo karili baara kɛ pankurujigi kɛnɛ yɛrɛ la sa min ye aéroport yɛrɛ jabala kura ye keba a jɔlen don min ka sa o ye hectare 1 ye ani tilancɛ avenue de l'AES a b'o goudronba dawolo la wa min ye a baarakɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen na jabala sɔrɔ ka sigiyɔrɔ sɔrɔ nin kɔnɔna in na a bɛna yɛlɛmaba dɔ don u ka baara la yaasa min ye pankuru baarakɛlaw ye a n'a direction maaw ka surunya ɲɔgɔn na so in ko sanganso don sanganso aw b'a fɔ cogo min na keba étage 1 don n'i ye a dugumana ta k'a lajɛ sa o kɔni sigilen don yɔrɔ min kan sa o ye mètre 6,500 ani 10 ye carré la min ye 2,000 ani 197 o ye dugumana taw ye u y'a yira sa k'a fɔ keba bureau min b'a kɔnɔna o ye 72 ye min ye ɲɛgɛn ye bɛɛ ɲɛgɛn o 17 b'a kɔnɔna na 30 bɛ yen o ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ye ɲɔgɔn ye sali o bɛ a kɔnɔ min ye sali réunion kɛ sali o 3 bɛ a la dumunikɛyɔrɔ onzɔnu o fana PPV maaw ni ka d'olu tulo la dɛ keba kantini o bɛ a la yɔrɔ 11 fana bɛ a la n'o ye subahana mansinw bila yɔrɔ ye ka se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi wa yɔrɔ dɔ fana bɛ yen ascenseur dɔ bɛ o la maaw bɛ se ka yɛlɛ o fɛ ka taa directeur ale ka n'a ka maaw nɔfɛ sanfɛ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen o ascenseur o ye direction mɔgɔw dɔrɔn yɛlɛ yɔrɔ ye climatisation kɛlen don so in fan bɛɛ lajɛlen na n'i donna min ye fiɲɛ sumalen kɔni o b'i fili ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ u kɛlen don ka panneau fana kɛ n'o ye panneau ye panneau solaire ye maa ti ko cogo dɔn kurantigɛ ko mana bila a la u n'u jija u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u ma énergie ale kɔnɔ min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana tigɛlen don subahana mansinko ta nasira fɛ u y'o fana sow fana sigi kɛnɛ in kan ye nin bɛɛ lajɛlen la keba don yɔrɔ fana na magasin dɔw bɛ yen ka se ka lakɔlɔsili kɛ u ma ɲinɛ fiyewu saniya ale baaraw kɔ ka taa fara min ye kɛnɛyako baaraw kan o kɛlen don k'olu bɛɛ lajɛlen dilan groupe électrogène fana o faralen don fo bɛɛ lajɛlen kan ye min ye jibondon ye sa forage min bɛ se ka mètre 120 ɲɔgɔnna o bɛ u bolo parking a suguya bɛɛ lajɛlen bɛ yen maaw ni lahinɛyɔrɔ n'o ye espace vert ye o fana bɛ yɔrɔ in na wa o kɛlen don ka dingɛw kɛ k'a lakori ji a tɛ se ka sigi cogoya si la cogo min na so in fan bɛɛ lajɛlen na musaka a bɔra aéroport du Mali yɛrɛ kun keba sefa wari miliyari 6 buruburu 2
o de donna la baara in kɛra san 2 kɔnɔna na k'a jɔ k'a ban pewu o kɔfɛ sa o kurumo karilen premier ministre a taara sa aéroport yɛrɛ kɛnɛ kan sa min ye a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko dugula minnu bɛ bɔ dugula ka na olu bɛna kunbɛn yɔrɔ min na maa minnu tun bɛ kɔrɔlen aéroport dɔn u b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ kɔrɔ ni yɔrɔ kura de tun bɛ yen nka nin waati in na sa mètre 53 ɲɔgɔnna o de ye yɔrɔ kura in janya ni yɔrɔ kɔrɔlen donnen ɲɔgɔnna ye mètre 210 o ye a pɛnpɛrɛn ye min y'a kundama o ye mètre 3 ye yaasa maaw ka se ka tɛmɛ a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen dilannen don nɛgɛ la nɛgɛ min bɛ Bamakɔ pankurujigi kɔrɔ kɔrɔlen min kun y'an ka aéroport kɔrɔ yɛrɛ ye o ni kura in k'olu bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔnna siɲɛ kelen i bɛ to dɔ in na ka taa fan dɔ in fɛ min ye dugutalaw ye olu ka minɛn jigiyɔrɔw fana bɛ a la yɔrɔ minnu tun bɛ yen sa n'olu kun tiɲɛna n'i nana n'i ka minɛnw ye u y'o yɔrɔ fana dilan maaw kunbɛ yɔrɔ kura u bɛ k'o fana dilan vitres fana donna la sa ale ni bagages n'o ye minɛnw tɛmɛyɔrɔw ye k'olu bɛɛ lajɛlen dilan a ɲɛda k'o fana maamu kosɛbɛ ka sɔrɔ ka passerelle k'o don a la nin bɛɛ lajɛlen ye keba k'o dilannen na an ka jamanadenw fɛ yan sefa wari miliyɔn 749 o de donna o baara la yaasa aéroport a ka se ka ɲɛda kura sɔrɔ premier ministre y'u fo k'u ka yɔrɔ in minɛ ka ɲɛ min ye baara kɛcogo ɲuman ye u ka dɔ fara o kan PDG n'o ye colonel Lasina Togola ye k'ale fana fo keba min ye Madina ye k'a fɔ ko nin baara ninnu ɲɛna kosɛbɛ sabula jamanakuntigiw de ɲini u fɛ don o don fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan yaasa min b'a to jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na premier ministre an n'ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ mun sigilen don sa ka se ka jibɔ siraw dilan bani ale ni Selenge ka kɛ ni baara min bɛ Sɛnɛbolo ta nasira fɛ Mali ale ni BOAD ka boloda ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na premier ministre o baara kun filanan min daminɛ n'o bannen filɛ nin ye ale kɔni taara sa ka taa o ko bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye kun cɛ kunungo min ye baara in ye keba sefa wari miliyari 47 buruburu 4 o de donna a la min ye miliyari 30 kɔni ye banque min bɛ sigilen don sa farafinna tɔgɔla an fanfɛ bolo fɛ n'o ye BOAD ye ale y'o musaka bɔ Mali yɛrɛ miliyɔn 900 o di yaasa ka se k'o ka nin yɔrɔ ye baara in tako fɔlɔ la baara in yɛrɛ y'a to sa fɛn minnu sera ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye sa ka se ka ji tɛmɛyɔrɔ k'o dilan fantanya k'o kɛlɛli baaraw fana sigi sen kan jene moyen bani ale ni Selengekaw fɛ yen kuncɛli la sa o y'a to sa min ye baara kun fɔlɔ in ye o bolila cogoya minnu na u k'olu ɲɛfɔ Seyide Talo k'o sera ka sigi n'o ye baraji ye Kurubakaw fɛ yen ale ni Jenekaw fɛ yen fɛn fana sera ka sigi sen kan sa min bɛ mɔgɔw mago ɲɛ sɛnɛko ta nasira la ka se ka ji walankata taari 636 ani 500 olu sera ka labɛn min ye o ko ye o y'a to sa dɔ kɔni farala sɔrɔ kan 61 ani 85 malo o bɛ sɔrɔ malo farama min ye 7,600 ani 57 o de sɔrɔla yiridenw na a yɔrɔ la ye min ye 1,975 ani 5 o sɔrɔla jɛgɛ la batan 7,000 ani 40 o nɔnɔ kɔni o sera ka sɔrɔ wa min ye baara fana ye 3,600 ani 68 o sera ka sigi sen kan nin baara in kun filanan min bɛna daminɛ sa a ɲinina sa maaw ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa taari batan o min kan ka labɛn ale ni sira minnu fana kan ka dilan ka se ka bila forow la waliya nataw la u ka se ka kɛ musow olu ka se ka lafiya ka se k'u dɛmɛ u ka baaraw la denmisɛnninw ka forola sira yira olu la premier ministre kɔni ko sa ko a bɛ sɛnɛ ɲɛnabɔbaw baarakɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo wa u k'a bila u kunna sa k'a fɔ ko foyi tɛ sɛnɛ bɔ foyi tɛ baganmara bɔ foyi tɛ mɔni bɔ o de la sa kuntilenna bɛ jamana bolo n'a bɛ ka baara kɛ n'o bi n'o ye malikura taasira ka bɛn san 2023 ma sa ko a bɛ tali kɛ o la o de la sa k'a b'a ka foli lase banque min n'o ye Banque Ouest Africaine de Développement BOAD ɲɛmaaw ma u ka dɛmɛ la Mali fɛ ka taa se sɛnɛkɛ hukumu kɔnɔna na min ye jamanadenw fana ye maa minnu bɛ n'olu bɛ sɛnɛkɛ hukumu kɔnɔna k'u ka dɔ fara galabu kɛnɛya kan ka welewelemada bila ba ɲumankɛw ye u bɛ se cogo min na ka na an senkɔrɔma don baara in na Ablaye Mayiga ale ka kumaw ye tali kɛ o la keba premier ministre kunungo jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra a yɛrɛ fɛ yen jɛrɛ min bɛ tali kɛ kuntilennaw dili kan ka kɛ ni min ye ko gɛlɛmanw ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'olu kunbɛn min ye degun o kana s'a ma o jɛrɛ jɛkulu maaw olu ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kɛra primature yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye jɛrɛ jɛkulu ye n'o ye centre national de coordination de mécanisme d'alerte précoce ye keba o risque ale bɛ jaabi minnu sɔrɔ sa baara minnu kɛra ni olu ye u nana ka n'o fɔ
kimelu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka lajɛ laban min kɛra juin kalo tile 27 san 2024 o y'a to sa u k'u sinsin fɛn minnu kan olu dɔw jaabi sera ka ye a ye gouvernement dɛmɛ a ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka kɛɲɛ ni laɲiniw ye mun bɛna dangari bɛn ani kelenya la an ka jamana kɔnɔ ani maaninfinw ka hakɛw la k'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa halisa min ye jasiraw olu bɛ yen senapu k'a kan ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan mali yɛrɛ bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin wuli ka jɔ minnu ni barakacu minnu bɛ sen na dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na lakana bɛ se ka na cogo min na nka o bɛɛ n'a ta premier ministre y'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni fɛnw kan yaasa u bɛ se ka baara minnu kɛ dɔ bɛ fara a kan cogo min na u ka laɲini bɛ se ka kɛ sinsin cogo min na u yɛrɛ ko sa ko ka jabala ɲini ka d'olu fana ma han kiba ɔhɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ nin baara sugu kɛ ko ka jabala ɲini ka di u fana ma minisiri ko o baaraw na sigi sen kan a y'a ɲini u fɛ halisa sa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo u ka hakili jagabɔ kɛ ni a ye yaasa waleya cɛjugu minnu b'an kan bi waati la n'o ye bingalikɛlaw ni bamanciwale n'u ka walekɛbaw ye u ka hakili jagabɔ k'o fana ka fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la gouvernement k'o k'a baarakɛla ɲɛ min ye coordination mɔgɔ ninnu fana ye u fana y'a yira sa k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na yaasa ka se ka fɛɛrɛ kura-kuraw k'olu di min bɛ kɛ ni mali ka nin waleya ninnu ye keba nin ko de kɛra premier ministre ale ka baaraw ye kunun n'an bɔra yen an bɛ taa motikaw olu ka kiiriso kura o kɔni dayɛlɛla baara ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye kiiri minisiri ye n'o ye mamudu kasoge ye ka taa fara ECAP Sahel olu mɔgɔw fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye moti yɛrɛ maire ye n'o o ye Elhaji Kansa ye Isa Kansa ye ale fana tun bɛ ka taa fara gouverneur kura kan n'o ye Dawuda Danbɛlɛ général de brigade olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen keba ko baara kɛra cogo min na sa minisiri min bɛ kiiriko kunna Mamudu Kasoge ale ni a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani motikaw bɛɛ lajɛlen u kɔni ye yira kɛnɛ in kan ye yaasa ka se ka nin baara in k'a kɛ so kura min jɔlen filɛ n'o ye kiiri so kura ye sa ECAP Sahel u ye maa mafalen min ta n'o ye expert ye Isa Dabo ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko so min filɛ nin ye ko kalankɛsow bɛ a la wa a bɛ se ka yɛlɛma ka bɔ kalankɛso la fana k'a kɛ so wɛrɛw ye ɲɔgɔn ɲɛw bɛ se ka k'a kɔnɔ maaw ka baarakɛyɔrɔ n'o ye bureau ye a n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ a kɔnɔ maaw lafiya yɔrɔw bɛ a kɔnɔ mun lakananen don ni magistratw taara nin waati na motikaw fɛ yen keba a ma se u ka taa hôtel la tuguni koyi u bɛ se ka taa jigin nin yɔrɔ in na yen siyɔrɔ bɛ yen dayɔrɔ bɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na fɛɛrɛ fana sigalen don sa ka se ka lakana sabati min ye connexion ye u y'o don yɔrɔ in na yaasa ekɔliso min bɛ yan n'o ye magistraw ka ekɔliso ye n'o tɔgɔ dalen don Alamakina maître Dɛma Jalo la u n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye k'u to Bamakɔ yan u ni motikaw bɛ se ka kalan kɛ ka kalan koloso ɲɔgɔn na o soba fana jɔlen don a kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ tuguni u ye fɛɛrɛ min sigi moti ta la o ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen lamininen don ka tila ka fɛɛrɛw kɛ sa kuranko fana k'o fana bɛɛ lajɛlen jateminɛ Peter Grawboy Kolgin ne ale ECAP Sahel ɲɛmaaba ye keba ale ko sa ko in daminɛna kabini san 2019 ko f'a k'o fɔ maaw ye u k'o faamu min ye baara ye furancɛla fanga nana ka nin y'a ta ko a la kaki yaasa a ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka dɛmɛw kɛ min ye nin yɔrɔ in ye ko wa ko k'a kana kɛ maaw ɲɛna ko kiiritigɛso don dɛ ko dɛmɛso don ka taa jo sariya ale labatoli hukumu kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn dugudenw ka se ka lafiya k'a kɛkun ye o ye min ye ECAP Sahel ye ale ni fɛɛrɛ in sigi sen kan cogo min na Bamakɔ motikaw fɛ yen ko ɲɔgɔnna kelen o de bɛna kɛ kayikaw fana fɛ yen yaasa kayi fana ka nin ɲɔgɔnna sɔrɔ a ka kuma kɔnɔna n'o ye Mamudu Kasoge ye a ye bɛɛ lajɛlen fo maa minnu ye nin kɛnɛ in sigi sen kan maa minnu sera ka nin baara in kɛ ka se ka nin ko in sigi sen kan k'a daminɛ a daminɛ fo ka na se bi a ko bɛ ka k'u fori minnu ɲɛna n'o ye Kurubokari le u b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la yaasa nin ko in ka se ka kɛ a ko n'i ye kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn laɲini ye kelen ye so tɛ a kɔrɔ don baara mun bɛna k'a kɔnɔ o de nafa kan ka bonya kalanko ta nasira la kiiri tigɛcogo ɲuman ta nasira la ani ka se ka jamanadenw dɛmɛ u ka bɔ degun kɔnɔna na Mamudu Kasoge a ko nin kiiriso in ko a tɛna dan moti kelen ma koyi an ka jamana kiiritigɛla bɛ fan o fan i kɛra kɔrɔn i kɛra tilebiw k'a bɛna bɛɛ lajɛlen de dɛmɛ sabula kalanyɔrɔ ɲɛnama fana bɛ a kɔnɔ yaasa sariya ale bɛ se ka labato cogo min minisiri a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye so in ye so min don sa a kɔni musaka bɛnna miliyari 1 de ma min ye musaka ye sa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kabini a ka yɛrɛma hɔrɔnya cɛ Bamakɔ tɛmɛnen kɔfɛ nin so ɲɔgɔnna ka se ka sɔrɔ an ka marabolo kɔnɔna na k'o bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka kuntilenna min fɛ sa kiiri ale ka se ka baarakɛyɔrɔ ɲumanw sɔrɔ yaasa jamanadenw ka surunya la baara ka se ka kɛ ka ɲɛ a kɛcogo ɲuman na n'an bɔra Moti an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro
a yirala k'a fɔ nin waati laban in na sa maa minnu kɔni fatura k'a sababuya kɛ bangeli kota nasira ye u se maa 56 ɲɔgɔnna ma sabula jigini ko olu gɛlɛyara salon ko san kɔnɔ nin kibaruya in dira sa jɛrɛ senfɛ jɛrɛ min sigira sen kan juin kalo tile 18 n'o bɛ tali kɛ lakɔlɔsili la ale ni ɲɛbilaw la ka kɛ ni prudence ale ka hakilinaw ye baara kɛ kun ye min ye sa salon ko kulukoro mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra sa ka se ka sigi sen kan san 2026 ka se ka o kunbɛn o baaraw de don yiriwali ko ta na sira fɛ kɛnɛya lakana ale ni muso bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na ni denmisɛnninw olu ka ko tile fila baara in kɔni sigira sen kan sa u ka direction régionale la ale yɛrɛ o baaraw kurumo kɔrɔli ale yɛrɛ tun b'a baara bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan an bɛ segin ka na Bamakɔ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na min ye kurukanfuga ale kalanso n'o ye ENA kɔrɔ ye ale kɔni ye sifinso n'o ye faso sifinso ye o barosigi sabanan o kunbɛn barosigi sabanan in sa ale kɔni tun bɛ yɛrɛ dɔn ani fadenya o de kan yaasa sa dugudenw bɛ se cogo min na k'u jɔ niyɔrɔ fi ka kɛ ni an yɛrɛ ta ye min ye malikura ko ta nasira la sa ko karamɔgɔ n'o ye Mamadu Keyita ye kumatigi tun ye ale ye ka se ka maaw bilasira min ye maa minnu ye kuma ta ye sa o ye Mamadu Keyita yɛrɛ ye Amidu Jabate ale tun bɛ minisiri o tɔgɔ la Musa Moïse Sangare ale vice doyen ye faculté o kɔnɔna na ani ekɔlidenw olu ka kumaw an ka jɛ ka olu filɛ an bɛ yɔrɔ min na nin yali ni Mali sariya kalan yɔrɔ de sariya jumɛn de ko fɔlɔ an ta wa tubabu ta wa arabu ta wa f'an k'olu bɔ ɲɔgɔn na dunuya sariya fɔlɔ an n'o dilan dunuya sariya fɔlɔ an n'a dilan mais yan an ta tɛ kɛra donc an nana k'a olu fɔ an den ninnu ye tubabu sariya bɛ yen arabu sariya bɛ yen an yɛrɛ t'a bɛ yen mais an ta bɛɛ ni ka faga ka tɔn ta la kunu nafa bɛ kan bɛɛ la nafa bɛ kalan bɛɛ la mais n'i t'a tɛ fɔ i t'a tɛ kalan i den t'i sugu dɔn ni den min sugu dɔn i tɛ se ka mara kɛ bi an den t'an sugu dɔn donc den tɛ an de man ɲi an de filila kalan programme na mɔgɔ bɛ parti pɔn bɛɛ lɔn ka parti tournée bɛɛ lɔn a t'a yɛrɛ bɔkolo dɔn o ma ka ca a b'a bɛɛ fɔ a t'a yɛrɛ bɔkolo dɔn ka sababu kɛ an na fɛn bɛɛ ɲagami an bolo an tɔgɔlu yɛlɛmana an na laadala ko bɛɛ yɛlɛmana laada kɛ kun k'an bila an ka minan kɔrɔ kɔnɔ an na kun n'o di k'a da ka jamanaden na ka fɔ an ka kɔrɔ tubabu di an ka kɔrɔ arabu di an ye mɔgɔ siyali de di maliyɛn bɛɛ bɔkolo koba don kɛ maliyɛn bɛɛ ko fɔ an diri an ye dan yɛrɛ la an kana taa tɔliko in ten an kana to tubabu kɔ an kana to arabu kɔ an bɛ arabu bonya mɛ an tɛ to a kɔ an bɛ siya bɛɛ bonya nakun ye o de fabadenya ye mɔgɔbaden de ye mɔgɔ min fa ye kobalu kɛ e bɔra Kamanjana Kamanjana tun ye jɔn de e bɔra Turamana Turamana tun ye jɔn de k'o lɔn fɔlɔ o la kɛ fadenya a n'a ka jogo ɲali a n'a ka teli faso ɲɛ o le fabadenya de bɛɛ b'a kalama ɲinan k'a fɔ ko san taara k'a kɛ seko ni dɔnko san ye jamana ɲɛmɔgɔ fɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta o san kelen o ye seko ni dɔnko kalifalen don soba mun na ni o fana o mara kalifalen don Mamu Dafela a ye wulikajɔw daminɛ wulikajɔ olu kɔnɔla la an ye baara caman de boloda seko ni dɔnko kɔnɔla la o baara olu la i b'a ye sigikafɔbaw b'a la ni barokɛnɛw an y'u sigi o sigikafɔ n'o barokɛnɛw caman k'a daminɛ togodaw la a n'an ka jamana yɔrɔ wɛrɛw la an y'u sigi yen o fana dɔ la an y'a jateminɛ k'a fɔ kalansow la bi a ka kan an ka se sifinnakaw ma n'o ye denmisɛnninw ye o sifinnaka minnu bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko mara a cogoya a bɛ fɛ ka tiɲɛ donc jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka yeta la donc a y'a yira k'a fɔ teliya la wulikajɔ ka kan ka kɛ ka ɲɛsin olu ma yaasa mara a bɛ se ka segin so n'a fɔra ko ka mara segin so kɔrɔ de b'a la a kɔrɔ ye jumɛn ye parce que fɛn dɔw tun b'an bolo kɔrɔlen na o fɛn ninnu tun nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye maaya ni danbe kɔnɔla ye donc bi an kɛlen don ka wulikajɔ de ta ka ɲɛsin o sifinnakaw ma yaasa o mara tagabolo o ɲumanw o kalan o la ɲɛnamaya u ka se k'o ta ka baara kɛ n'o ye. A diyara an ye parce que nin hakilina in a bɛ an dɛmɛ an ka baara la an tun ye baara in daminɛ ka danbe ani an ka sigidaw olu kalan o bɛ kɛ an fɛ an yɛrɛ ka service da dɔ bɛ yen min ka baara ye o ye nka nin hakilina in nana an dɛmɛ kosɛbɛ o la k'a yira denmisɛnninw na danbe ye jumɛn yɛrɛdɔn ye jumɛn ne ka hakɛ ye jumɛn ye ani ne ka kan ka mun kɛ n ka jamana ye a bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ o hakilinaw
faamuyali la. Tɔgɔ Masina Diallo ne bɛ DGMANE na sciences juridiques et politiques de Bamako. An ye kalan in faamuya cogo min na a bɛ an hakiliw dayɛlɛ ka an pousser ka taa yɛrɛdɔn kan. Ani fɛn caman an kun tɛ kɔrɔlen ko minnu dɔn. Ne tɔgɔ ye Ousmane Darte, ne ye kalanden ye jamana sariya kalansoba. N bɛ kilasi 2nan na n'o ye DGMANE. Ok, merci. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ ministère fo, n b'aw yɛrɛ fo. Vraiment ne nisɔndiyala, ne kɔntanna bari sabula nin b'a yira n na k'a fɔ k'an bɛna lasɔrɔ an danbe ma. Mali mago bɛ nin de la bi. Anw yɛrɛ minnu ye jeunes ye, an mako bɛ nin de la pour que an ka se ka siniɲɛsigi fana den minnu fana bɛ bɔ an na o ka se ka nin sira ninnu ta. Donc jɔyɔrɔba de b'a la, nafaba de b'a la. An bɛ fɛ a ka continuer wa n'Ala sɔnna fana ma an fana bɛna an jija ka to ka baara kɛ n'a kumakan wale ninnu ye. Ne tɔgɔ Fatumata Mama Kulibali, an bɛ F2+ la n'u y'a tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ Kurukanfuga ye, n bɛ ka licence 3 de kɛ. U nana conférence sigi, an ye fɛn caman faamuya la yɛrɛdɔn danbew. An kɔni b'a ɲini an ka gouvernement fɛ n'u sera ka go in ta k'a bila kalanso la depuis premier cycle ekɔlidenw bɛ lafiyamali caman kɛ an yɛrɛ b'an ka valeur sociale dɔn. Ayiwa ekɔlidenw ni olu ko k'u bɛ ka fasoden ɲumanya waleyaw kɛ min ye denmisɛnw ye baara fana kan ka ɲini ka d'u ma sifinw ka baara n'o ye fɛɛrɛ kura sigilen sen kan Luxdev ale ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa denmisɛnnin 5,500 Kayi, Kulikoro, Sikaso ani Bamako olu de kɔni bɛna baara ɲini ka na di olu ma. Luxdev ale ka tɛmɛ Union européenne fɛ sa baara ninnu bɛɛ lajɛlen k'olu nun don ni baaraw kɛ o kɛra kunungo min ye ministre min bɛ yen ni ale bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na ale ye o ko in bɛɛ lajɛlen kurubo kari. Fɛɛrɛ in yɛrɛ tɔgɔ ye sa sifinw ka baara sira n'o ye sira ye sa min bɛ se ka denmisɛnninw bila u ka se ka baara sɔrɔ. Luxdev kɔni ale y'i bolo tuwa k'a to yaasa ka se ka baara in sigi sen kan. Denmisɛnnin 5,500 in olu si kan ka daminɛ san 15 ka se san 35 ma ka bɔ i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na Kayi mara la, Kulikoro, Sikaso ale ni Bamako yɛrɛ kɔnɔna na. Umu Sali Sek ale ye kuma min fɔ o ko kurubo karili kɛnɛ kan Famara ka micro la an ka jɛ ka o lamɛn. Union européenne ani Luxdev minnu y'a dɔn ko Mali ka kan ni dɛmɛ ye nka Mali ka dɛmɛ a bɛ taa sira minnu kan a n'a kan ka kɛ cogo min u b'o dɔn u y'a faamuya u jɛra n'a ye u m'an to u m'an bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ k'an dɛmɛ sira minnu kan minnu ye denmisɛnninw ladonni ko ye k'aw dege baara la ka tila ka wari d'aw ma walima ka wari sigi aw ma aw ka se ka jɔ aw yɛrɛ ye ka se ka fɛn dɔ k'aw yɛrɛ ye k'aw yɛrɛ nafa k'aw ka jamana nafa o ye ko belebeleba ye an bolo ni projet ye projet belebeleba ye Union européenne y'a fɔ a bɛ bɛn CFA miliyari 11 de ma dɔɔni b'a kan n'i ma fili monsieur Balo c'est bien ça 11 milliards et quelques donc yɔrɔ o ye wari ba ye ɲinan dɔrɔn miliyari 2 hakɛ o bɛ mobiliser ka se ka aw dɛmɛ donc aw kan k'aw gɛrɛ projet minnu b'a gérer a y'u gɛrɛ u la kosɛbɛ a y'aw gɛrɛ aw ka conseil régionaux aw ka dossier ladon aw kana siran min kun bɛ kɛ fɔlɔ an ye hakilina caman sɔrɔ a la parce que dɔw bɛ yen nɔ effectivement aw bɛ former wari bɛ d'aw ma après aw bɛ t'aw yɛrɛ ye mais ni Ala sɔnna sisan an bɛ dɔ fara aw ka accompagnement kan pour que fili caman kana ye baara la parce que o de bɛ caman sɔrɔ k'a fɔ wari tiɲɛn'u bolo caman t'a ye parce que u ma dɔnniya jɔnjɔn sɔrɔ walisa u ka se k'u ka projet yiriwa donc ka barika da bɛɛ lajɛlen ye ka barika da denmisɛnninw yɛrɛ ye an ye minnu lamɛn yan nɔ Sidibe Dukure Traoré vraiment aw ye min kɛ o kan ka falen ko caman na ni Ala sɔnna n y'a fɔ cogo min na an ka bolo faraw bɛ yan nɔ minnu n'aw tun bɛ baara kɛ ka kɔrɔ n'Ala sɔnna u bɛ gɛrɛ aw la k'a lajɛ halisa u bɛ se ka min kɛ k'aw bolomadɛmɛ ka fara nin projet in kan
k'a fɔ aw ye fana aw ye exemple ɲuman ye an b'o de ɲini denmisɛnninw fɛ n'aw dɛmɛna a y'aw cɛsiri dɛmɛ min dira aw ma a y'a ta kun min kama a b'a don kɔrɔ n'aw ye problème sɔrɔ a gestion na aw kan ka gɛrɛ an ka structure la parce que u bɛ se k'aw dɛmɛ ni hakili ye u bɛ se k'aw dɛmɛ tuguni ni formation ye walasa a ka se ka yiriwa donc k'a fɔ aw ye fana aw ko la dɔn denmisɛnninw tɔw. Ayiwa denmisɛnninw ni wari fo Ala ka hakili ɲuman di u ma Luxdev k'a fo yan nin hakilina sɔrɔli la yaasa ka se ka baara kɛ wa min ye sɛnɛko ta nasira fana fɛ Luxdev a bɛ baara kɛ o fana na an b'a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo u ka timinadiya ni wulikajɔ la an bɛ to halisa ni minisiri ye koyi sabula min ye baɲumankɛw ye olu ka jɛrɛjɛkulu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ senna kununko u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye baarako la an ka jamana kɔnɔ yan ani degun minnu b'u kan sa n'u bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma min kɛ ka se ka yiriwali sigi sen kan kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ o n'a lajɛ kɛra kununko Fanta Sadibu Kante Kɔnɛ ale min ye forum in yɛrɛ directrice ye an bɛna ale kumakan lamɛn ka tila ka Umu Sali Sɛk ale fara o kan Keba Jalo ale de tun bɛ kununko CICB la. An b'a fɔ ko CASA, la case des associations. Hakilila in bɔra olu yɔrɔ la. An taara se ministère mɔgɔw ma k'a fɔ nin hakilikan b'a la. ONG bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ, a kɛra Mali yɛrɛ sigiden ta ye o, a kɛra kɔkan ta ye o. U bɛ yan nɔ a mɛnna depuis année 80 na. U bɛ baara kɛ, u bɛ emploi créer, u bɛ mɔgɔw ta baara la. N'i y'a sarada kɛmɛ sara o kɛmɛ sara, 95 ye maliyɛnw ye. Dɔw yɛrɛ bɛ yan 100 u bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de minnu bɛ baara kɛ. An ko an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Fanga sanga ɲɛmɔgɔw fana ma o fana ka dɔn an bɛ baara minnu na baara ni a kɔnɔ gɛlɛyaw fana bɛ yen an bɛ se ka ɲɔgɔn boloma dɛmɛ cogo min na an sera ministère mɔgɔw ma u ye kunnafoni lamɛn u y'an lamɛn yɛrɛ de ka initiative ta n'u bolo fila ye walasa ka nin forum sigi sen kan o de y'an se bi ma n'an ye tɔw fu wele ka fara an kan ayiwa nin forum bɛna kɛ nin y'a édition fɔlɔfɔlɔ ye a bɛna kɛ tile fila baara ye ani an bɛna hakili jagabɔ caman kɛ minnu sera ka kɛ jamana kɔnɔ baara ta fanfɛla la formation ta fanfɛla la an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ ani hali bi baara in bɛ se ka sinsin cogo min na parce que an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ mɔgɔ si ka bolomafara tɛ fitinin ye an fana ko ka fanga jɔyɔrɔ kɛ o kumaw de bɛna fɔ ni tile fila kɔnɔna na ka ɲɔgɔn bilasira fana ni ladilikanw fana ye a bɛ se ka yiriwa cogo min na n'an ye denmisɛnninw ta fanfɛla ta an b'a ye u bɛ kalan fɔlɔ min sɔrɔ n'an b'a fɔ formation de base i bɛ t'a sɔrɔ i b'o kalan fɔlɔ kɛ mais n'i nana baara ɲini na i bɛ t'a sɔrɔ baara fana kalan o ni an ka formation de base tɛ ɲɔgɔn ta dɔɔnin fo o fana formation ka segin ka kɛ walima k'o orienter jamana ka bɛɛ falen o falen na a mago bɛ kɛ fɛn kura dɔw la o tun tɛ di an ka kalan sen fɔlɔw fɛ walasa u ka se k'o fana sɔrɔ k'o fara u bolo la hali n'a ye a kɛra CV dilan ye n'i bɛ baara ɲini i bɛ taa ni sɛbɛn fura min ye kunnafoni dɔw bɛ yen o mago b'o la kunnafoni dɔw bɛ yen u magoba t'o la kunnafoni jumɛn de bɛ k'a kɔnɔ i bɛ se min na ani i bɛ se ka min degi o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'a kɔnɔ olu fana ka jɔyɔrɔba fana bɛ sɔrɔ nin kuma in fana kɔnɔna na tile fila in na ni forum in kun cɛna an kɔni ka laɲini ye min ye an bɛ bɔ yan aw yɛrɛ y'a ye service technique caman bɛ yen min bɛ formation kɛ parce que ONG bɛ formation kɛ mais an b'a fɔ min ma ko formation certifiante ko tɛ pour que ministère ka se ka dɛmɛ kɛ ni formation ninnu kɛra u ka se ka bɔ ni formation certifiante ye u ka se ka bɔ fana ni dɛmɛ ye min b'a to u ka baara bolofara minnu bɛ yen u bɛ se k'o jeunes fana dɛmɛ ONG fana b'u jɔyɔrɔ kɛ mais u tɛ se ka bɛɛ ta baara la olu fana bɛ se ka baara minnu nɔgɔya u ye n'o ye entrepreneuriat ye u bɛ se ka bilasira minnu na an bɛ fɛ ka bɔ n'o kumakanw fana ye yan. Nin forum an fɛ fɛn belebeleba de don parce que bɛɛ b'a dɔn ONG ani association u bɛ jɔyɔrɔ min na jamana jɔliko la denmisɛnninw ka baara an'u ka baaraladegi gouvernement fana kelen bɛ ka jɔyɔrɔba de d'u ma nin ko in na nka an y'a jate minɛ u bɛ fɛn caman kɛ nka caman donnen tɛ donc an y'a yira u kelen ka s'an ma an ka foli belebeleba b'u ye a b'u ka président et surtout président de la case vraiment ministre kɔrɔ de don ale yɛrɛ ye n ka département kɛ ka tɛmɛ donc an b'a fo kosɛbɛ ka a ka partenaires bɛɛ fo minnu b'a dɛmɛ ani aw fɛn fɛn ye ONG ɲɛmɔgɔw ye ani association ɲɛmɔgɔw ye minnu b'an dɛmɛ nin baara in na an b'aw bɛɛ fo donc an y'a jate minɛ an tɛ se k'a fɔ bi na fɛn bɛ yen nɔ min b'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la
aw bɛ min kɛ don o don jamana ye parce que jamana bɛ yɔrɔ yɔrɔ aw bɛ yen nɔ madame le maire bɔra k'a fɔ ko nin ko ye u bɛ collectivitéw dɛmɛ kosɛbɛ tiɲɛ de don parce que n'aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ aw ni jamana ɲɛmɔgɔw bolo de bɛ di ɲɔgɔn ma walasa aw ka se k'aw ka baara kɛ donc ONF o ye an ka baarakɛ bolo dɔ ye a bɛ se ka fɔ ten bamanankan na an ka structure dɔ donc Mali kɔnɔ yan nɔ olu de bɛ tow sɛgɛsɛgɛ baara hakɛ minnu dira walima minnu kɛra hakɛ ye min ye ani baaradege fana ye a sera ka fɛn minnu ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ olu de b'a sɛgɛsɛgɛ donc an y'a yira u ka nin forum ye accompagner pour que ka baara kɛ an ka se k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka base de données sɔrɔ min b'a yira u ka nafa ani ka bolomadɛmɛ État kɛrɛfɛ o bɛ jɔ yɔrɔ min na donc o étude kɛra o dɔɔnin de yirala o la sisan nɔ nka a document bɛ yen nɔ mais o ye baara daminɛ parce que c'est sûr que an bolo ma se a bɛɛ ma échantillonnage dɔ de kɛra déjà min b'a yira n na u jɔyɔrɔ ye fɛn min ye jamana ɲɛtaga la fɛn min ye emploi ani formation professionnelle surtout au domaine ninnu na donc k'aw fo k'a fɔ aw ye jamana kuntigi tɔgɔ la premier ministre tɔgɔ la ministre de l'administration o représentant bɛ yan nɔ min y'aw ka ministère de tutelle ye u ye kuma minnu fɔ fana ka fara an yɛrɛ ta kan an kɔni b'a fɛ halisa aw bɛ baara min na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa a ka se ka yiriwa a ka jamana nafa. Sek nin tun ye ale kumakan ye ka kɛ ni ONG olu ka forum o kɛnɛ sigili ye sa Keba hiji banna hiji maa minnu tun taara hiji la u bɛɛ lajɛlen bɛ ka segin ka na bi sɔgɔmada in na ani Jawara tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nka Elaji Kuraw an n'olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Tombouctou gouverneur ye a kɛra Elaji Bakun Kante ye Tombouctou gouverneur ale de filɛ nin ye Elaji Bakun Kante a nana ka bɔ hiji la min ye Kulukoro gouverneur Lamine Kapori Sanogo ale fana kɛra Elaji ye Keba kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale fana tun bɛ hiji la Elaji Kura sabanan o ye Dagabana Adama ye procureur cybercriminalité ale fana kɛra Elaji Kura ye a ka ca dɛ Keba nka an ye nin saba ta sɔgɔmada in na k'olu yira u la k'a fɔ ninnu saba bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn ka hiji kɛyɔrɔ la ye u bɛɛ lajɛlen tawafu kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ lajɛlen taara Arafa ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ ye Mina ni Muzdalifa kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ sisan ko Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ hiji Ala ka timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na ta k'o jɔ yan a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45